cɛgana ka vie ma nɔgɔn dɛ. Gɛlɛya bɛ ne kan parce que mun na hali n'i bɔra kɛnɛ ma i bɛ kɛ bolo kɔnɔ ni tamasere de parce que u b'a fɔ karisa filɛ nin ye a bɛ yala yala la awa a tɛ furu la. Ni maa ninnu ye misaliw ye maa caman cɛla an ka jamana kɔnɔ yan nɔ minnu tɛ furu kɔnɔ n'an ko minnu ma ko cɛgana ni musoganaw maa minnu don u bɛ gɛlɛya ni tɔɔrɔ caman de sɔrɔ an ka sigidaw kɔnɔ ka d'a kan k'u tɛ furu kɔnɔ ka sɔrɔ n'i ye jateminɛ kɛ a caman bɛ yen nɔ o ye ala ka latigɛ ye hali n'a sɔrɔ dɔw bɛ yen nɔ u ka laɲini don nka an bɛ ɲininkali min yɛrɛ tɛgun an yɛrɛ la mun de kama nin waati laban ninnu na musogana ani cɛgana cɛyalen don an ka sigidaw kɔnɔ o siratigɛ la an bɛna kuma di sociologue maa dɔ ma n'o ye an ka laadala kow dɔɔnikɛla ye an k'a lamɛn. C'est-à-dire que kow gɛlɛyara n'an b'a fɔ o ma ko la vie chère donc fɔlɔ-fɔlɔ sɔrɔ dɔw tun bɛ se ka kɛ cogo dɔ la i bɛ se ka muso furu ni fɛɛrɛ dɔ ye mais bi in na o fɛɛrɛ in c'est-à-dire olu gɛlɛyara kosɛbɛ bon dɔw yɛrɛ fana ta ye ɲɛnako de ye donc ne bɛ ɲɛnamɔgɔ de ɲini na n'i bɛ ɲɛnamɔgɔ ɲini na o bɛ gɛlɛya an ka waati minnu tɛmɛna an ka ɲɛnamaya kɔnɔna na n'o ye an ka société traditionnelle ye i b'a sɔrɔ muso tun bɛ don furu la ka sɔrɔ a ma kɛ i ni nɔgɔ ye cɛ yɛrɛ fana tun bɛ don furu la ka sɔrɔ a ma kɛ i ni nɔgɔ ye donc waati yɛrɛ ye ko yɛlɛma waati kɔnɔna na an b'o de o de bɛ ka na ni nin ye ni nin waleyaw bɛ ka caya anw fɛ yan. Tayiru Jomaisi ale ye tailleur ye san 34 a ka fɔ la ko cɛganaya vi gɛlɛya kɛla sababu ye ale yɛrɛ ye muso ta kɔsa in na. De 1 i mana fɛn o fɛn kɛ so kɔnɔ a bɛ pan mɔgɔw ɲɛ kun i mana effort kɛ togo o togo a bɛ fɔ ko i bɛ ka fitini de kɛ mun b'i bolo ka ca ni nin ye ko an t'a dɔn karisa ka wari bɛ taa yɔrɔ min na o ye sokɔnɔna ta position ye bon a filanan fɛnɛ n'ala ye bɛn du kɔnɔ muso bɛ minnu bolo du kɔnɔna la u caman bɛ yen nɔ u ka confiance tɛ da i kan bon de 1 sɔgɔma i bɛ wuli hali mɔgɔ t'i jate mɔgɔ tɛna so kɔnɔ yɛrɛ k'i fo i ma bon i ka dumuni ko o b'i yɛrɛ ma. Nin gɛlɛya min bɛ cɛ kunda a bɛ muso kunda o cogo la an bɛ se ka fɔ ko musolakaw yɛrɛ ta ka jugu kosɛbɛ Oumou Dile ale ye den filatigi ye san 36 a ma furu kɛ. U fa jɔlen t'u ka balo la dɛ ne yɛrɛ de jɔlen b'u ka fɛn bɛɛ la n'u banana ne de jɔlen b'a la n'u bɛ kalan na ne de jɔlen b'a la fa ka sira t'u la u balolen don u salen don fa ka sira t'u la o de degun kɔni bɛ ne kan. Mais bibi nani e ye furu sɔrɔ i hakilinata ye jumɛn ye o ko la? Ni ne ye furu sɔrɔ ne bɛ taa furu la parce que mun na furu ka fisa ni furubaliya ye du kɔnɔ nafa foyi t'a la. Ka kɛ cɛgana ye walima musogana yala kɔlɔlɔ bɛ a vie la an ka sigidaw kɔnɔ wa? Sociologue ale bɛ u jaabi. Bon ni muso bɛ musoganaya la tan tɔ i b'a sɔrɔ a protégelen tɛ donc elle est très vulnérable tɔw b'a fɔ ten elle est très vulnérable c'est-à-dire a exposé len don quoi fɛn caman bɛ se k'a sɔrɔ quoi donc o bɛ cogo min na fana cɛ fana bɛ ten tɔ donc ni e kɔni ma furu kɛ kɔni i b'a sɔrɔ gɛlɛya baden de b'a la cɛgana jagoya i b'i ka fini nɔgɔ k'o yɛrɛ ye o kɔni ni o ye kojuguba ye dɛ awɔ donc ne kɔni bɛ welewelemada de bila bɛɛ lajɛlen ye sa c'est-à-dire que mɔgɔw ka bɔkolow ni u ka tabiyaw mɔgɔw ka essayer ka segin o ma n'o kɛra fɛn caman bɛ nɔgɔya hali furu nafolo ninnu a gɛlɛyaba ninnu caman bɛ bɔ a la. Ka bɔ Bamako Mariam Kuyate ka laselikan don.